ako jamakulu wolonfila bɛ yen alqiyama don olu bɛ sigi larisi suma kɔrɔ don min ni suma tɛ maa bolo jamakulu wolonfila a y'a fɔlɔ fɔ jeni ye alimami tilennen a filanan o ye kɛ jeni ye maa min denmisɛn min lamɔna i fa bolo fa ye silamɛ ye i mɔna ba bolo ba ye silamɛ ye i mɔna du kɔnɔ silamɛ du don i ni silamɛya wulila i ma silamɛya baara bila i fa ye silamɛ ye i ba ye silamɛ ye i ka du ye silamɛ du ye i ni silamɛya baara wulila i m'a dabila alikiyama don i bɛ sigi lari suma kɔrɔ a y'a sabanan kɛ jumɛn ye cɛ min n'a dusukun dulonnen bɛ misiri la a mana taa seli fana seli amiri b'a la ni lansara sera a bɛ taa ni fitiri sera a bɛ taa ni safo sera a bɛ taa fajiri mana se a bɛ taa parce que i bɛ to o de la dɔɔnin dɔɔnin i ka don laban ma diɲɛ maa bɛ fɛn fɛn kɛ a bɛ jatelen don bandon b'a la qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadran i bɛ jɛ i y'o min daminɛ sa o kana dɛsɛ i bolo fiyewu i kana dɛsɛ o la fiyewu o de b'i lase larusi kɔrɔ sigili ma n'i donna n'i dun ye larusi suma sɔrɔ ka sigi ye alikiyama sɛgɛn tɔ n'a tile e t'o ye baaraw de b'a de a ko a naaninan ye jeni ye rajulani tahaba fillah cɛ fila min ye ɲɔgɔn kanu Alahu taala jati kosɔn cɛ fila min kɛra ɲɔgɔn fɛ ala kosɔn a ye ɲɔgɔn sɔrɔ misiri sira la n bɛ taa misiri la e bɛ taa misiri la a kɛra ɲɔgɔn fɛ a ye ɲɔgɔn sɔrɔ diinɛ kalanyɔrɔ sira la nin bɛ taa diinɛ de kalan e fana bɛ taa a ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye a kɛra ɲɔgɔn fɛ nin de tɔgɔ ye maa fila min ye ɲɔgɔn kanu ala kama u y'u ka diɲɛlabɔ kɛ saya nan'o sɔrɔ a kan alikiyama don olu tɛ dɔ tile la alikiyama tile la u bɛ sigi larisuma kɔrɔ a duurunan ye jumɛn ye cɛ min dawula b'i la walima muso min dawula b'i la cɛ ye alakuta ɲini i fɛ walima muso ye alakuta ɲini e cɛ fɛ i ko a ma e bɛ ka fɛn min ɲini ne fɛ n'o ye alakuta ye ne bɛ siran ala ɲɛ ka bɔ o ma i y'o to i y'a fɔ a ye cogo min i da la k'a fɔ ne bɛ siran ala ɲɛ ka bɔ i y'a to o cogo la i ma alakuta i y'o kelen min kɛ alikiyama don o b'i sigi lari suma kɔrɔ n'i ma muruti ka bɔ silamɛya kɔnɔ a wɔɔrɔnan ye jumɛn ye maa min i kelen pe maa tɛ yen i kelen pe i y'i sigi k'i miiri ala ka masaya la ala ka sebagaya la diɲɛ ka taa ni ka segin cogo i y'i sigi k'i miiri o la nin kun bɛ sanfɛ nin ma jiginna nin kun fɛn bɛ nin fɛ nin kɛra fantan ye nin kun ye fantan ye nin kɛra fɛntigi ye nin kun ye maalankolon ye o filɛ ka dɔyɔrɔ sɔrɔ jeni ye nin kɛ ala i y'i miiri o masa ka baara la i ɲɛji sira fila jiginna ala ɲɛ sira ɲɛ kɔsɔ o ɲɛji min jiginnen filɛ o b'i sigi lari suma kɔrɔ alikiyama don a y'a wolonfilanan kɛ jumɛn ye sa cɛ min i ye saraka ta i bolo i ye saraka in dogo ka fantan ye fantan yelen a bɛ maaw de cɔrɔ i b'a fɛ ka saraka di fantan in ma maaw kana bɔ a kalama fiyewu i y'i den ka na ka saraka in mɔ i bolo ka fantan in minɛ k'i bolo don a bolo ka saraka in kuru a tɛgɛ kɔnɔ k'i bolo bɔ a kɔrɔ k'i kɔ don a b'a f'i ma ala m'a n'i sara la i yɛrɛ m'o ɲini a fɛ fiyewu i y'a dogo fo kira ye kinaya kɛ ko i ye saraka bɔ numanbolo maa dɔgɔ kinibolo ye min kɛ nin ye kinaya de ye i y'o saraka dogo ka min kɛ k'o di fantan ma hali o di ko kelen o b'i sigi larishi tuma kɔrɔ alikiyama don ala kɛra ko tɛ sallallahu alaihi wasallam tuma saraka bɔ a bɛ adamaden kisi sacogo jugu ma saraka bɔ a bɛ adamaden kaburu nɔgɔya i ye saraka bɔ a bɛ jɔ kɛnɛ nɔgɔya i ye ya rabbi labanko ɲuman ala m'a dira n'aw ma kumakan duurunan min sa ni nafolo b'o fɔ i ye nafolo min saraka a bɛ min f'i ye nafolo b'a ko kuntu qalilatan fakathartani ala jɔn ɲuman ne kun ye fɛn ni ci ni e de ye ne caya sisan dɔrɔmɛ kelen ne yɛlɛmana ka taa kɛ dɔrɔmɛ 7,000 ba 7 ye a ko e de kɛra sababu ye n'a b'i ka kɛsu kɔnɔ n'a ma bɔ ka di a tɛ k'o ye o parce que ala nana n'a ye hadith kuranɛ kɔnɔ ko man jaa bil hasana falahu ashru amthaliha ni maa ni nana ɲuman kelen ye ɲuman tan ɲɔgɔn baraji b'i ye a ɲɔgɔn tan baraji b'i ye ala kira sallallahu alaihi wasallam a ko ma min muslimin yut'imu akhahu hatta yushbi'ahu wa yusqihi hatta yurwiyahu illa ab'adahu Allah ta'ala min an-nar waj'ala baynahu wa baynaha
7 خنادق بين كل خندقين 500 عام ونادت جهنم يا رب ائذن لي بالسجود شكرا لك فقد أردت أن تؤتق أحدا من أمة محمد من عذابي لأني كنت أستحيي من محمد أن أعذب المتصدق من أمته فلا بد لي من طاعتك. كراكو سلامك وسلامك والمي سلام مسو سلام مسو ينيون سلامك يبال ما سلام فانتان كموتو يا لا دومني فاد افارا يجي داما ايمي فافارا نيو كشين كلين الله تعالى بي يرجين كبو جهنم تسمالا ابي سينزان dinge wolon vla bodu inache dinge kilingelen be ni nyogonche santime duru taba oni nyogonche ala bo dinge wolon vla do ini jana mache no kera jana weleda abafa ya ma ne ba nyini fe ka jemma nga sujudu bi ka barka daye ske ede ala nyini ibaba iyo muhammadu mantun kilin iyo kan horonya ka bo ne ka lazaba ma bare ne janama ne kun kelen be mesame ya muhammadu ma nga saraka bobaga amantona nga lazaba dawka tuma wajibi do sa ne ke Allah taala de bato no kera albe ya marudi saraka bobaga min saraka bo ni logo mankelenye buru kun kele ntamaro tege fanya kele tege fanya kele erezen tege fanya kele fengo fembe ni islam ke badun na be ka sabu ye ka kungo buila ni ye logo mankele ndi mama dumuni na buru kunkele buru tlanche tufle kunkele takula kunkele tege fantamoro ala be ya mardi koko kelengelen belado aljina kono ويعلك لي أنه كان في بني إسرائيل قهط شديد سنين متوالية وكان عند امرأة لقمة من خبز فوضعتها في فمها لتأكلها فنادى السائل في الباب أعطيني لله لقمة فأخرجتها من فمها فدفعتها إلى السائل ثم خرجت إلى الصهراء لأن تحتطب وكان لها ابن صغير معها فجاء الذئب فحمله وذهب فوقعت الصيحة فذهبت الأم في أثر الذئب فبعث الله تعالى جبريل فأخرج الصبي من فم الذئب فدفعه إلى أمه وقال لها يا أمة الله أرضيت اللقمة باللقمة وكو نيني كبكو لك لتودوي ساندو كيرا كما بدونا sandama do tugura ɲɔgɔn na sanjitina muso dɔ bɛ yen don la a ye lɔgɔman kelen dumuni de sɔrɔ k'a dilan lɔgɔman kelen a y'a mɔn tuma min k'a ta k'a b'a dɔn a selen ko a da a sera da ma a bɛna don a da kɔnɔ gɛrɛbo ye dɔ da la sokɔnɔmɔgɔw a taa lɔgɔman kelen ɲini ka di ne ma kɔngɔ bɛ ɲini ka ne faga lɔgɔman in selen ko muso da la a ye lɔgɔman in bɔ a da la a ye gɛrɛbo wele k'a d'a ma ale bɔra a taara kungo kɔnɔ a bɛ taa lɔgɔ ɲini n'a ye lɔgɔ ɲini a bɛ na lɔgɔ in feere a mana lɔgɔ in feere a b'o wari ka dumuni san den de b'a kɔrɔ a ye den bɔ k'a da ka tɛmɛ lɔgɔ ɲini fɛ suruku fɔra a kɔ ka na den ta suruku kɛlen ka den ta kolo wulila ka jɔ muso y'i bila suruku kɔ k'a tɛ sigi f'a den ala ye yamari di sedina jibril ma sedina jibril nana den bɔ muso suruku da ka muso ba kɔnɔ ka na den d'a ma a ko muso i ye lɔgɔman kelen di ala ma ala y'o juru sara lɔgɔman kelen na bari e ka lɔgɔman kelen min n'i kun bɛn'o dun i den in fana kun ye suruku ka lɔgɔman kelen de ye i ye lɔgɔman kelen min saraka ten o lɔgɔman kelen de kɛra sababu ye k'i den kisi donni ma i den fili i bolo an ma ayisa ala ma jɛnna ka bɔ a ma a ko inna imra'atan atati ila nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam وقد يبست يدها اليمنى فقالت يا نبي الله ادعو الله حتى يصلح يدي
فقال له النبي عليه الصلاة والسلام: ما الذي أيبس يدك؟ قالت: رأيت في المنام قد قامت القيامة والجحيم سعيرة والجنة أزلفة، فرأيت في نار جهنم والدتي في يدها قطعة من الشهم وفي الأخرى خرقة صغيرة تتقي بهما النار، فقلت: ما لك أراك في هذا الوادي وكنت مطيعة لربك وراضيا عنك زوجك؟ قالت: يا ابنتي، كنت في الدنيا بخيلة وهذا الموضع للبخلاء. قلت لها: وما هذه الشهمة والخرقة في يدك؟ قالت: هما اللتان تصدقت بهما في الدنيا وما تصدقت في جميع عمري إلا بهما. وقلت: أين أبي؟ قالت: هو سخي وهو في موضع الأسخياء. ثم جئت إلى الجنة وإذا والدي قائم على حوضك يسقي الناس يا رسول الله. فقلت: يا أبي، إن والدتي كانت امرأتك المطيعة لربها وأنت راض عنها، وهي في نار جهنم تهرق، وأنت تسقي الناس من حوض النبي صلى الله عليه وسلم، فأعطها شربة من الحوض. قال: يا ابنتي، حرم الله على البخلاء والمذنبين حوض النبي صلى الله عليه وسلم. ثم أخذت منه كأسا بلا إذن أبي فسقيت به أمي العطشة، ثم سمعت صوتا يقول: أيبس الله تعالى يدك. أما أشتكو مسودو نانا لك راسك على ما كشين نما جدي لك مسوي نانا مسوي مبلو كلين جاليدو كنيمبلو جاليدو ako ala kera ma ko ala kana wima mba nyini fe ka ala wele akambulo kene yanye ala kera ko ama sallama ko munyi bulo ja munya ja bana faso minya ja wal ma fenkele minni yo deke ibo nyefonye minyi bulo ja ako ba ko ala kana wima ako nesgora kaye comme alqiyama jora misgola jahannama jahimi o tasma menenembe aljine masrilembe amadu nembe maula nyento ka mbay jahannama kono ke morso do babolo ani firinkulo morso do avec yire tanga no lu fly ni jahannama bina be wodo ani jahannama che ale ko ama akumba edume ni ko folo ngono munaya ikumbe ala bato kito nyero iche kun jene mbi man ikako iche ma lebu sisoro ka fuila mundi yesea ala bato la muso ki che la bato la muso obe jana ma soro chodi akama konde akonne kumbe nyero ne kunye bakhilu de fudoro medi mama akon flero mi ni bakhilu sigi yoro de akobo ale ko bama ko ni kemi filibulo ani finingolo mi filibulo oy munye ako nyebe kay ni finingolo minna ne ga ginyela bo yare be kono ne sere ka fe min saraka alama nga ginyela bo be kono don la fandano na nye ke moroso daga doma ani finingolo moroso nyot fena saraka ni shira be ko ma foi saraka nga nyina ma ya be kono ni nde lama ne bakhliya da ya dare ale o fotman ako ale ko amma ko fa dum ako ifa be ifa kunya fonansere o be yoro ma ki ifa be ayo fama ama yoro fa le de ale temena kana ale jina dala aya so ale fasik lembe muso de be kan lakale ala kirai min na ko ale bolo jalil ko kira ka duwo kay bolo ka nyina maya akwa na nasoro afajo lembe ala kira ka ko folon dala no al kautsariye abe ka jidi mauma ala ko ma konfa ne baflo e o kun kira muso min be ala bato e ga nyina maya ko ne yere kun jene mbama imma to jugu shifo o dum be jana mata suma ko na be ka jini e be ka mawla me ala kira ka ko folona o to ma nyini fesa jido dia ngata di mbama kira ka ko folona fa ko dema ko kira ako fa ko ma ako ndemso ala kira ka folon jimmi ni haram ya le do bakhilu ka jun mun kelaw ala kira ka ko folon jimmi ni haram ya le ndo oka memi fiye oyeni ako mfate bena akabara fe ako alere tokoro ka galama minu ndalembe koy ndala ale galama kelenta afama amata na faka jere ale ko mbala ko ta ko fajila
aba mi nɔgɔtɔ bɛ ka t'o di ba ma ko ba k'o min ale ye ji ta ka di ba ma sigo la yɔrɔ min kɔrɔ a y'i tokɔrɔ k'a mɛn mɔgɔ dɔ bɛ ka ale danga ko ala m'i bolo jara ala kutala bakili n'i sera ka ji ta ka di ma ala m'i bolo jara الرؤيا التي حكت أصلح يدها فصلحت يدها فصارت كما كان. قال النبي صلى الله عليه وسلم السخاء شجرة في الجنة أغصانها متدليات في الدنيا فمن أخذ غصنا منها قاده إلى الجنة والبخل شجرة في النار أغصانها متدليات في الدنيا فمن أخذ غصنا منها قاده إلى النار. حديث شريف. كراش تمام من ناين فو على كراي هم عايشت يا فتو على كرا كله كان ميمينغ كرا كبير كيرو تاكو دا مسو بلوكا كو الا نياني ني في نسكو هرماي مسو يسكو من لكالي ني نياني ني في كابلو ابلو نيا مسو بلو نيا نو ربي بلو كرا اتو كراي كرا يكانتو دلا على مكشين ما جيدراما اكو فنانسريا يريدو ajube aljina kono abolo fili fala lembe jien kono ni mami ye bolo kelen ta fanansira yiri jula ni yo mine obi sama foki illa do aljina kono ala man do na aljina kono ni fanansira barakali fanansira bara mangelon feni cinnundo femi ye bolo feni o fembay ala bolo ni ngani yakay ako bakhiliya yiri judo abe janama kono abolo fili fala lembe jiero ni mami ye bolo kelen mine bakhiliya la o bolo kelen bi sama kila do janama kono ala man kshira ka anta ka bo bakhiliyama ko so ala kala ko ala makshin ma jirama ako sakhiyu qaribun ila al haqqi wal khalqi wal bakhil ba'idun min al haqqi wal khalqi ako ala kala ko ma fonansire ayoro ka sun tiela noy alay fonansire ayoro ka sun maula noy ala ka dam fawye imay hal wulu ni ye fonansire ya kaye abi don hali wara kuma kono baraw be ni yo kaye abi don ako bakhili ayoro ka jan alala ayoro ka jan damfeuna kira ko gora ala makshin ne majidirama ako al bakhilu la yadkhulu al janna walau kana zahidan ako bakhil to al jinna kono hal nasr abane be nyela na bane be nyela ki nyishi ala koma ni bakhil do ka to al jinna kono. حكي أن هدأة جاءت إلى سليمان بن داود عليهما السلام فقالت إن رجلا له شجرة وأنا أفرخ على تلك الشجرة وهو يرفع أفراخي فدعا سليمان عليه السلام صاحب الشجرة فمنعه منه وقال لشيطانين إني آمركما إذا كان العام القابل ورفع هذا الرجل فرخ هذا الطير فخذاه وجعلاه نصفين وارميا نصفه إلى المشرق ونصفه إلى المغرب. بوندو مباف كون ما بون بويننا النبي الله سليمان السكره akwa ma koy kado chedo be yirju babaka dukono ne ko ni sangosa min fan dakam fan toro chaimbina aben dium mine nindin kokora abu min abudu nabila sulaiman yiri tigi wele ako chawo ko nyame korona na fanye kwa anyaga bi ka yirila sanwo sanna ya nyagada na ya fanda kan ni deun torolat mamnu sera panye ibu mine ibudu akwa mambanyi ni fe ikana ka bile ka dentoy nabila sulaiman ko shaytan flama jina shaytan flama ako ne be yamar da aw flama ni sanwade ni ce koro intara anyagada ka den toro ni ce taraka beta den ta nyanyi na fa ka ce mina ka chachi flaye klanje kila ko fli koron fe klanje kila ko fli klebi fe ala to ka masala sana na yelema yiri jutigi na anyina na nabi sulaiman ya kuma min foka ka konon nun to anyina no kuma ko aba fe ka yele yiri ka ngasa don sana kana abora ka sudron aye logman kelen saraka fantan dɔ la a ye lɔgɔma min saraka fantan na o kɔfɛ de a nana yɛlɛ a ye kɔnɔ den ta kɔnɔ nana nabila sulemani sɛgɛrɛ
ako nyamin fi yiri tigin nan to ayin denta nabila sulaiman ye shaytan fly wele minun kum lalembe ku ka chela koloshi naye kono denta dron o ka chatke fly awa ay shaytan fly wele akonni ma faawu ye ni karsa na se kono de ma ka mine kanini ningalawa nabila sulaiman hamina sa kuma akoko aw ye ne ka yamaru kan soso mfene kiranga min dawka minu dawka akuma ako munyato awmake nya ubla mina munyato amake ko ako ala khalifa ako yiri jutri tuma min na ba fa kay le yiri juka an ko ba fa ka mine ngasa silame fandando kumbe ay burmo sore doma ko saraka umma ayo min saraka ala malika flat blakana chayma wolu jigina ka bo sanfɛ malika kelen bɛɛ lajɛlen ye anw kelen bɛɛ t'an bolo ma k'an bugubugu ma yɔrɔ la sani k'an se o y'a sɔrɔ fɛn min b'a to ni cɛ ye kɔnɔ den ta a bɛ jigin ka se a ka so o furancɛ kɔnɔ malika ninnu ye anw kelen bɛ bugubugu ma ka taa ye an dɔ y'i yɛrɛ sɔrɔ kɔrɔ dɔ y'i yɛrɛ sɔrɔ tilebi fɛ bɔn anw kun kan ka tɔɔrɔ min da cɛ kan a ye saraka min bɔ o saraka de kɛra sababu ye ka ni ɲɔni ka bɔ a ma yarɔ nabilayi nuhu ka wagati cɛ dɔ tun bɛ yen a ye dugulamɔgɔw tɔɔrɔ fo ka taa s'a dan na dugu tɔɔrɔlen silamɛ min bɛ yen o n'a ɲɛfɔ nabilayi nuhu ye cɛ ka baara de tun ye a bɛ taa lɔgɔ ɲini n'a nana a bɛ lɔgɔ feere n'a ye lɔgɔ feere a ka balo de bɛ bɔ o la cɛ nabilayi nuhu ko ma ko a bɛ sabali n'a taara kungo kɔnɔ nin kɔ na ala sɔnna ma a tɛ segin ka na a bɛ to yen dugulamɔgɔw fɔra o jigi dar'o kan nabilayi suleman cɛ taara a ka kungo kɔnɔ ka taa a ka lɔgɔ ɲini sani a ka taa a ye tufilekun 3 san a bolo a ye tufilekun 1 saraka 1 tila a y'o dun tilancɛ tɔ 1 fana a y'o fana saraka bɔn a taara kungo kɔnɔ ka lɔgɔ ɲini ka na a kun bɔlen mɔgɔw ɲɛ b'a natɔ la a n'a ka lɔgɔ u taara fɔ nabilayi suleman a ko cɛ seginna ka na ko fɛn m'a sɔrɔ koyi nabilayi dawuda nabilayi nuhu ye ko cɛ seginna ka na ko fɛn m'a sɔrɔ k'u ka taa cɛ wele ka na u taara wele a ko cɛ ko e ye mun kɛ bi a ko a ko ne kɔni ma foyi wɛrɛ kɛ n taara n ka lɔgɔ ɲini na sani ka n taa n ye tufilekun 3 san n ye 1 ni tila n y'o saraka n ye 1 ni tila dun a ko cɛ ma t'i ka lɔgɔ juru foni a nana lɔgɔ juru foni min kɛ a y'a sɔrɔ safin dalen b'a ka lɔgɔ kɔnɔ a ko a ma i ye saraka min bɔ o de y'i kisi sa in ka kini ma n'i kun m'o kɛ sa in kun b'i kin silamɛw nin de ye saraka dɔyɔrɔ ye adamaden ka koɲɛ la bari m'a f'i ye alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko asadaka taqi masari as-su'i saraka bɛ adamaden kisi k'i tanga ka bɔ sacogo jugu ma alakira alama kisini ma ko man akrama dayfa faqad akramani wa man akramani faqad akrama Allah maa min ni dunan jigini ka ye dunan bonya ka dunan fana de dunan ma parce que o bɛɛ ye saraka dɔ de ye o adamaden ladumuni o de ye sarakaw la belebele ni nana ka bɔ a faso la se t'a ye a tununnen don a kunna sirilen don a t'a dɔn a bɛ fɛn min kɛ e ka dɔ o ye ka ɲɛnafin min b'a la k'o ta ka bɔ a la ni ɲininkali ye hami min b'a la k'o ta ka bɔ a la ni siyɔrɔ dili y'a ma kɔngɔ min b'a la k'o ta ka bɔ a la ni dumuni dili y'a ma alakira ko n'i ye dunan bonya a ko danganiya ɲɛma i y'ale alakira de bonya ko ni maa min dun y'ale alakira bonya a ko danganiya ɲɛma i ye alahu taala bonya a ko wa man abghada dayfa faqad abghadani wa man abghadani faqad abghada Allah ta'ala maa n'i ye dunan kɔniya i ye ne alakira de kɔniya n'i dun ye ne kɔniya o kɔrɔ ye i ye ala kɔniya alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko inna dayfa idha dakhala bayta almu'mini dakhala ma'ahu 1000 baraka wa 1000 rahma dunan n'a donna silamɛ kɛ ka so kɔnɔ mumini kɛ ka so kabini a mana don a dontɔ ni barika ba kelen bɛ don ɲɔgɔn fɛ a dontɔ ni hinɛ ba kelen bɛ don ɲɔgɔn fɛ dunan kun dalen bɛ yɔrɔ min kan ala b'a ka hinɛ sama ka se yen de alakira ko sallallahu alaihi wasallam
أكون ما من أحد يأتيه الضيف فيكرمه بما وجد من الطعام إلا فتح الله تعالى له بابا في الجنة. أكون سلامك وسلامك ندنا يا كنديك السكا كان جيجي في ندنا يمبونيا إيه فم من سر دمن نسيقو دمجرى يا بونيا نوي نيو كالله تعالى بونا يليه الجنة كنو ودكوسو سرقة بو على دي فم بلجي لينيه كراكو سرقة بو دي كباري الله ako bara min ka fisa dugukolo kɔ kan baara bɛɛ ye baara saba dɔɔni ɲinini ka jihadi kɛ i y'a faamuya ani ka halala ɲini dɔɔni ɲinibaga o ye ala teri ye jihadi kɛbaga o ye ala teri ye halala baara kɛbaga o ka ko ka bɔ alahu taala ma a ko ittaqu nara silama a y'a yɛrɛ kɔlɔsi jahanama la a y'a yɛrɛ tanga jahanama la a ka sinzan don ani jahanama tɛ walaw bi shiqqi tamra hali n'i bɛ ntamaro cɛci ntamaro kisɛ kelen k'a cɛci fila ye ka cɛci kelen di ala ma i ka cɛci kelen don i b'o cɛci min don o bɛ kɛ badamini ye i ni jahanama cɛ kuma silamɛkɛ ka nafakati bɔ ala ka sira fɛ o bɛ kɛ sababu ye k'i lase barajiba ma a bɛ kɛ sababu ye k'i kisi siranɲɛkow la a bɛ kɛ sababu ye k'i kisi ko gɛlɛnw na a bɛ kɛ sababu ye k'i kisi balawukow ma diɲɛ ni lahara saraka bɔ de bɛ maa lase barajiba sɔrɔli ma saraka bɔ bɛ maa kisi siranɲɛkow ma sira ani ko gɛlɛnbaw ani balawukoba diɲɛ ni lahara alakira sallallahu alaihi wasallam a ko saraka bɛ nɔɔniya 70 de bali balawu nɔɔniyaw la ala dɔgɔmani ye bagi ni kuna ye o tuma an b'a fɔ rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab اللهم فارج الهم كاشف الغم مجيب الدعوة المضطرين رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما أنت ترحمني فارحمني رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء منكم ما كنتم تزعمون إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي